alamisa ye juye kalo tile 16 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la aw minnu sɔgɔlen don an n'a sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛliw olu kɔnɔ ni ye an ka bi alamisa kunnafoni di waati seli aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi ka sanga ni Qatar jamana ɲɛmaa kɔrɔ Sheikh Ahmed Bun Khalifa El Thani fatulen an ka jamana gouvernement ɲɛmaa Abdoulaye Maiga ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnni kɛ ni ka a ɲɛsin Qatar lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ka sanga ni u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ahmed Bun Khalifa El Thani ale fatulen min senfɛ an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale tɔgɔ la a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali jamana ye ale dayɛlɛlen don Qatar jamana ye ni k'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin cɛba kofɔlen ye ni o ye Sheikh Ahmed Bun Khalifa ye ale tun cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa a ka jamana o bɛ taa ɲɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ ale la. An ka wolomasiri tabɔ cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa ka basigi ale ni lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na état major général des armées an ka wolomasiri tabɔ ka ɲɛmaa ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabɔ ka wulikajɔ bɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilamaw dagayɔrɔ caman olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kekoro Buguni marabolo kɔnɔna na fo ka taa se Tezawaten ale ni Anafisma min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabɔ ka wulikajɔ bɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni ka dankarikɛ banbagaci wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se u bolofɛnminɛ caman olu ma état major général des armées bɛ faso jama ladɔnniya an ka wolomasiri tabɔ cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Tɛgɛda kɛra complément alimentaire feerebaga 10 kan ni ka u bila mandat de dépôt la complément alimentaire ni ale ye bonyali fura ye jateminɛw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin fura kofɔlen ye ale tali fanga bonyalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na ni wagati laban ninnu na o siratigɛ la yaasa ka kɛnɛyako sabati a jirala k'a fɔ nin fura kofɔlen ninnu caman olu sɛgɛsɛgɛlen tɛ o de siratigɛ la tɛgɛda kɛra ni complément alimentaire feerebaga 10 kan ni o bɛ tali kɛ cɛ 5 ale ni muso 5 la yaasa fɛn min ye kɛnɛyako ye ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Ka sanga ni fɔɲɔgɔnko ye Mali jamana ni Algérie jamana cɛ a bɛ waati damadɔ bɔ min senfɛ Algérie jamana lasigiden ale ni Mali jamana lasigiden olu bɛɛ lajɛlen tun seginna ni ka taa u ka jamana olu kɔnɔna na o siratigɛ la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko bɛn kɛra u ka fɔɲɔgɔnkɔ olu la min senfɛ a jirala k'a fɔ fɛn min ye Mali jamana lasigiden min bɛ Algérie jamana kɔnɔna na ale bɛna a ka baaraw olu daminɛ Algérie jamana kɔnɔna na fo ka taa se Algérie lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ale fana bɛna a ka baara daminɛ Mali jamana kɔnɔna na min senfɛ a jirala k'a fɔ fɛn min ye nin jamana kofɔlen 2 ninnu espace aérien ye olu fana bɛna dayɛlɛ yaasa bolodi ɲɔgɔnmɛw olu bɛ se ka sɛbɛti u ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana kirisoba y'a jira k'a fɔ fɛn min ye kiriba 3 ye olu bolodalen n'o ka bɛn dɔgɔkun natɔ kɔnɔna ma juye kalo tile 27 san 2026 ni o bɛ tali kɛ Adama Jara ni bɛɛ b'a dɔn Ben le cerveau la ale ka kiritigɛw olu bolodalen n'o ka bɛn juye kalo tile 27 natɔ ma san 2026 fo ka taa se fɛn min ye Komanda Dawuda Konate ale ka kiritigɛw olu bolodalen n'o ka bɛn uti kalo tile 3 ma san 2026 ale ni Mohamed Yusuf Bacili ni bɛɛ b'a dɔn Aras Bac o de la ale ka kiritigɛw olu bolodalen n'o ka bɛn uti kalo tile 10 natɔ ma san 2026 hakilina jiginna ni ma kofɔlen ninnu minɛla ka da u ka majɛ dɔ olu kan k'a ɲɛsin an ka jamana ma. Siraba kasara kɛra sababu ye ni ka chauffeur paranti dɔ ale bɔnɛ a nin na araba don juye kalo tile 14 san 2026 Sebugu kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni chauffeur paranti kofɔlen ni a si bɛ san 18 bɔɲɔgɔnko la siraba kasara kɛra sababu ye ni ka ale bɔnɛ a nin na min senfɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni chauffeur paranti kofɔlen ye ale tun b'a la ka boli ni ka i kunda u ka mobili de kan ni a binna camion ben ale kɔrɔ min senfɛ camion ben kofɔlen ale yɛrɛla ni funangɛni kofɔlen kan ni ka a bɔnɛ a nin na an bɛ waati min na i ko sisan fɛn min ye ni chauffeur kofɔlen ye ale bɛ gendarmerie mɔgɔ olu ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli baaraw olu bɛ sen na.
fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka ni logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ wagati min na i ko sisan Burkina Faso jamana ale ni Union Européenne a jirala k'a fɔ ninnu cɛla furukufuruku tala ka nɔgɔya o de siratigɛ la tarata don Burkina Faso jamana marabagaw y'a latigɛ k'a fɔ fɛn min ye Union Européenne ye o tɔnba jɔyɔrɔbatigi 3 olu gɛnna ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na fɛn min ye nin ma kofɔlen ninnu ye o gɛnkun jɔnjɔn o kɔni ma dɔn an bɛ wagati min na i ko sisan nka tile 3 o de dilen don Union Européenne ma kofɔlen 2 ninnu ma u ka Burkina Faso jamana bila Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw aw minnu tun sɔgɔlen don an na nin wagati na ni bɛ dansigi an ka bi alamisa kunnafoni dilaw olu la aw kan bɛn sini kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakana ko ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na